Janvier kalo tile 11 san 2022, aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkana ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Aw bɛ sigi ka kunnafoni min makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan, nin y'o waati seli, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ cogoya min na ko CEDEAO maaw fo ka taa se UEMOA maaw ma, olu kɔni ye ɲangili ta ni ka anw ka jamana ka o sɛgɛrɛ. O la kunun sigili kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛra colonel Assimi Goïta ale ni a ka gouvernement maaw fɛ, min ni an ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye, ale y'a yira k'a fɔ ko maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka bɔ juma nata in na janvier kalo tile 14 san 2022, ka bɔ ka taa a yira diɲɛ seleke naani maa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maliyɛndenw bɛ an ka jamana o de fɛ. O kɔnɔna la sa, a tila tuguni k'a laɲini an ka diinɛ tigilamaw fɛ k'olu fana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kalan belebele ka o kɛ walasa ka se ka an ka jamana ale bɛ se ka kisi cogoya min na. A ye weleweleda bila maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen o ma. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbɔ, an wulila ni ka don dugu kɔnɔ ka taga maliyɛndenw ka hakilina ni ka a ɲini k'a dɔn CEDEAO maaw ka ɲangili fo ka taga se an ka jamana marabagaw ye weleweleda min bila maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ ɲɛma ko bɛɛ ka bɔ janvier kalo tile 14 don. Maliyɛndenw ye hakilina min sɔrɔ ni k'a fɔ aw ni ne an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais n bɛ telimani fɛnɛ boli. Ok, e hakilina ye jumɛn ye CEDEAO ka sanction na? Ne yɛrɛ bolo ko gɛlɛnba tɛ quoi. Nin y'an kelen de ye maliyɛn ye sisan sisan, parce que an kun ye franco maliyɛn de ye fɔlɔ. Déjà que mɔgɔ sɔrɔla ka ban min yɛrɛ b'a fɔ min b'a ɲɛ quoi, ne ye Assimi ye. Walayi maliyɛn den bɛɛ ka ɲi ka profil k'a ye, k'an ka statut bɛɛ kɛ Assimi Goïta ye, parce que Mali mɛnna sɛgɛn la trop ne ba. Mali mɛnna sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ de la, mais Ala ka nin k'a fura ye, Ala ka Assimi k'a fura ye, Ala ka dɛmɛ kɛ Mali ye hali bi. Mali bɛ ja ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. A bɛ ja n'Ala sɔnna a ma. Ok. Bon, ne tɔgɔ Cheikh Tidiane Sumunu, n sigilen don Bamakɔkura. CEDEAO ye sanction bin an ka jamana kan, ne hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye. Hali ni min tɛ ne o k'o bin an ka jamana kan, an bɛ balo. Hadamaden tɛ kɛ foyi ye n'Ala y'i kɛ min ye, i bɛ k'o de ye. Mali a bɛ sɛgɛn, a tɛ lomulama dɛ. Mali tɛ ci. Mali bɛ kɛ malidenw sago de ye. CEDEAO sɔnna o ma sɔn o. U ka ko wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin ye, an bɛ balo. Bilahi. I y'a faamu, an tɛ siran bi, an tɛ siran sini. Président min b'an kunna, ne dalen don a la, i b'a fɔ ko Ala ka maa fa. Cɛ yɛrɛ yɛrɛ de don. Ni ni ɲɔgɔnna caman bɛ Mali kɔnɔ, maliyɛnw bɛ lafiya quoi. Hali anw yɛrɛ min sigilen filɛ nin ye bololabaara la nin ye, an b'an faso la, on dirait i b'a fɔ an bɛ aventure de la, mais président nalen filɛ nin ye, an bɛna lafiya quoi. Maliyɛn bɛɛ bɛna lafiya. CEDEAO mɔgɔw ka fɛn wɛrɛ kɛ min ka jugu ni nin ye, an b'an jɔ a kɔrɔ, Ala b'an dɛmɛ fɛnɛ, siga t'a la. Ne tɔgɔ Burama, n jamu ye Jara ye. CEDEAO ɲangani min ta, vraiment a ɲangini ninnu a ka jugu ni déclaration de guerre ye. Malgré que u ye kɛlɛ yɛrɛ déclarer Mali la, u ye min kɛ mɔgɔ faga de don. N'i taara i jɔ ko e bɛ mɔgɔ a ka sɔrɔ k'a bali a ka sɔrɔ la, ka tila k'a fɔ jagokɛlaw ka nafolo minnu bɛ banque la k'olu bɛɛ fermer, gouvernement i ma gouvernement sanctionné o, i ye jamana de sanctionné. Ça c'est un crime abominable. Donc hakilila fɛn fɛn m'an na, maliyɛn bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ɲɔgɔn minɛ, ka ɲɔgɔn minɛ ko kɔrɔ jɛlen de bɛ bi de fɔ o. Différence fɛn fɛn bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, an ka table rase ko la, an ka jɛ k'a ɲɛsin ninnu ma, parce que ni jugu bɛ Mali la bi, kɛlɛ min b'an na la, o y'an jugu fɔlɔ de ye, mais an bɛ ka se olu la, sɔrɔdasiw ni cɛw ni barikaw la, mais jugu fɔlɔ ye ninnu de ye. Le syndicat des présidents de la CEDEAO la, olu y'an jugu fɔlɔ de ye. I y'a faamuya? O kɔfɛ u m'a fɔ k'u ka frontière datugu wa? U y'u ka frontière datugu k'u ka ambassadeur wele. An fana ka faamaw y'o ɲɔgɔnna kɛ. Ça c'est très bien. Mais ne bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ, CEDEAO mɔgɔ minnu ka sɔrɔdasiw b'an fɛ yan MINUSMA la, u k'a fɔ Nations Unies mɔgɔw ye, olu mɔgɔw ka rentrer ka bɔ Mali la yan nɔ. U k'u remplacer ni nationalité wɛrɛ ye. CEDEAO sɔrɔdasiw ka bɔ an fɛ yan. Barkhane ka bɔ an fɛ yan nɔ. Union européenne sɔrɔdasi minnu bɛ yen, u ka taa ka bɔ yen. Parce que n'a mɛn ko formation, o tɛ formation n'a yan nɔ. Ce sont des espions. U ka yan bila pewu. Faransi ka yan bila. Sanction na o don, mais sanction na, n'u y'an sanctionné, u y'u yɛrɛ dama sanctionné o. N'a dɔn les peuples africains la, olu tɔ ti jɛn n'a ye o. U y'a kanu, u y'a k'u yɛrɛ la, mais an k'an ɲɛsin an ta ma, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. A bɛ ban o. Très bien, an bɛ bɔ de, an tɛ bɔ k'a fɔ ko Asimi y'a fɔ o dama tɛ dɛ, mais an bɛ bɔ fasoko de don. An ye cɛkɔrɔbaw ye, n ka jɛ 70 ans, mais anw dɛsɛra min na, denmisɛnninw de bɛ k'o de kɛ. An se ye min ye, an ka an se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la, an k'o bɛɛ wele, u bɛɛ ka taa rencontre in na. An yɛrɛw bɛ bɔ ka taa koyi. U k'a dɔn k'a fɔ ko Asimi ko tɛ, colonel ko tɛ, sɔrɔdasi ko tɛ, fasodenko de don. Le patriotisme malien la, dan t'a la. N'an ma se ka denmisɛnninw dɛmɛ o la, o ye anw ye histoire ratée de ye. Donc il faut que les populations là, moi je demande aux uns aux autres là, bɛɛ ka bɔ de, an ka bɔ ko samakulu, an ka taa ka taa jira ninnu la k'a fɔ Mali tɛ kɔnɔ dɛ, an ye samaw de ye. Min ma bɔ a la, o bɛ n'a ye. Hakili la, aw ye faamuyali sɔrɔ maliyɛndenw ka ni kumaɲɔgɔnya ninnu olu kɔnɔna la. An bɛ to an ka kunnafoni ale sira kan hali sisan nɔ. An ka lakɔli karamɔgɔw olu kɔni tun kelen don ni ka baara bila ka o boloda, n'a tun bɛ tali kɛ tile 5 o kɔnɔna la. Kunu u y'u ka baara bila ni ka a ɲɔngiri ka sababuya kɛ jamana ale bɛ lahalaya min kɔnɔna la nin wagati in na. U y'a sonsori fo ka taa jamana ale basigi tuma min na. O de la u y'a laɲini lakɔli karamɔgɔw fɛ ko bɛɛ ka taa kalan ni ka o daminɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛnen ni sanga 30 o wagati ye. Impôt ɲɛmaayaso k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa bolimafɛn sen naani bɛ maa minnu bolo ani bolimafɛn minnu bɛ maa minnu bolo minnu bɛ taa dugutagaw la, k'a fɔ ko vignettew kɔni olu bɔlen don san 2022. Vignette min n'a feereli daminɛna kabini janvier kalo tile 6 san 2022, k'a bɛna to sen na fo mars kalo tile 31 san 2022. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. O de ye tun ye nin ye, i n'a fɔ kuma fɔlen kɔrɔ tɔ, o ye dalamaga ye. An y'a fɔ aw ɲɛna, aw maa minnu bɛ yen nɔ n'aw bɛ commentaire bila an ka kunnafoni ale kɔrɔla la, aw k'a lajɛ aw k'aw tɔgɔ n'aw jamu ani ka tila tuguni aw bɛ jamana min kan, aw k'o bila kɔrɔ, walasa ni an bɛ maa sugandi an ka se k'a dɔn aw bɛ bɔ jamana minnu olu la. Bi ta ye Salifu Kulibali ye, ale bɛ Itali, ka taa se Manba Sogoba, ale bɛ Allemagne, Ismaël Samake ale bɛ Faransi, Fodé Soare ale bɛ Algérie, Nun Jabi ale bɛ Mauritanie, ka taa se Ansoine Jabi ma, ale ye wɔlɔfɔ ye n'a bɛ Sénégal ka jamana o kɔnɔ, nka kɛrɛnkɛrɛnnenya sa a sigilen bɛ Espagne kaw olu ka jamana o kɔnɔna la. N'Ala m'an ka jɔnya joona, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Yan'o cɛ sa, a y'aw hakili to aw yɛrɛ la, aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la. Maliyɛndenw, an tɛ se k'a fɔli la aw ɲɛna halisa, an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka jɛ ni ka an ka jamana ye k'ale kɔrɔta, ka sababuya kɛ Mali in ye anw de ta ye, maa si tɛna jamana in jɔ ni anw tɛ. Kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ. An ka jɛ halisa an k'an ka jamana ye, an k'ale jukɔrɔma tintin. Aw k'an bɛn sini inshallah.